jelen sɔrɔ ka ito i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ mali kunnafoni de bɛ se ka o kɛ aw ye aw minnu b'aw sigi sanga a n'a ka wagati tɛnɛ fo ka taga se juma ma k'anw ka kunnafoni ni ka a makɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye tɛnɛ ye mɛ kalo tile 6 san 2024 kunnafoni ale waati selen ni a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi kunnafoniya duman kɔni o dira maliyɛndenw olu ma fo ka taga se kolonɛl Asimi Goyita n'a ka maaw olu ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana ale bɛ musakako gɛlɛya o kɔnɔna la o de siratigɛ la sa fɛn min ye Fonds monétaire international n'an ko ma ko FMI olu kɔni ye dɛmɛ don anw ka jamana o ma min n'u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna dolari wari 120 ni ka o de di anw ka jamana o ma min ni o bɛ taa sɛbɛnwari miliyari 74 na ni musaka in kɔni a bɛna don balofɛnw fo ka taga se wari falenfalenw olu sira fɛ. Mɛkalo tile 4 kana se mɛkalo tile 5 o ma san 2024 o kɛra fɛn min ye conférence islamique au sommet de l'organisation de la coopération islamique ta ko 15 o ye min ni a ɲɛmaya kɔni tun bɛ fɛn min ye son excellence Adama Barrow ale bolo ni ale ye Gambiyanw ka jamana ɲɛma o ye ni ɲinanta in kɔni taara ka bila mina min o kɔnɔna la sa o de ye ka se ka bɛn ni kuma ɲɔgɔnya o bɛ se ka sinsin maaw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na jamana ɲɛma maa 57 olu de tun bɛ kɛnɛ ye o kɔnɔna la maa min tun kelen don ka an ka camancɛ fanga jamana ɲɛma ni ka ale nɔ labila sa n'o ye kolonɛl Asimi Goyita ye maa min y'a nɔ labila o de ye Abdoulaye Diop ye Abdoulaye Diop ale ye anw ka ministre ye ministre min ni a ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲabɔ ɲɛnabɔliw olu ma. Parti Solidarité africaine pour la démocratie et l'indépendance n'anko ma ko sadi min ni ale sigira senga février kalo tile 25 san 1996 o wagati ni ale ɲɛma ye Dr Umar Mariko ye ale ka ni parti kɔni bɛ kiiri tigilamaw olu ka bolo ka a bɛ kalo 4 bɔ min n'u kan ka jaabi kɔni ka o di mɛ kalo tile 20 natɔ san 2024 ka se k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ parti kɔni a bɛ bɔ yen walima n'a sɔrɔ parti kɔni a bɛ to yen nɔ. Marabolo ni sigida taw tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ fɛn min ye dialogue intermalien ni o ye maliyɛndenw ka sigi ka kuma ni ka o kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ani kelenya o sira fɛ an ka fabata kɔni o daminɛna bi tɛnɛdonya in na ni o bɛna mɛ kalo tile 6 ma san 2024 n'a daminɛna CICB o kɔnɔna la nɛgɛ kanɲɛ 9 o wagati a yirala k'a fɔ fɛn min ye maliyɛndenw ye u ka bɛn ka kuma ni ka o kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a baaraw yɛrɛ kɔni kun fɔlɔ kɔni kolomo karila an ka faba o kɔnɔna la yan nɔ kabi mɛ kalo tile 2 san 2024 an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ tagabasikaw olu fɛ yen nɔ tagabasi ale bɛ tirabeli o bɛ Niger jamana o kɔnɔna la maa 2 bɛ yen nɔ olu kɔni bingani wale taara ka u sɛgɛrɛ karɔgɛrɛn dinɛ tigilamɔgɔw olu fɛ u y'a yira k'a fɔ ko kɔni ma sariya kɔni ni ka o labato u ye u ka baganw kɔni ni ka olu minɛ u la u bɔra kalama wagati min na k'a fɔ ko fintigilakaw kɔni bɛ ka u kunda u kan u ye maa dɔw kɔni faga o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na ka tila tuguni maa 3 bɛ yen nɔ ni ka dɔw bolo tigɛ ka dɔw fɛnɛ sen tigɛ o maa 3 na kelen kɔni o tayana o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen o la kelen kɔni o tayana o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen o la 2 tɔ ninnu kɔni olu sera ka u sɛnsɛn ni ka u kunda Gao lapitaniso o kan ni yen dɔgɔtɔrɔw kɔni ye u don bɛrɛla ni wagati na. Ni jɔrɔ o bana jagokɛlaw ni diɲɛ magobatigiw la an bɛ don min na i n'a fɔ bi ala ni kuma e frère cargo express ale sababuya la k'u cogo si jamana o kɔnɔna la ka se ka africainw ni ka olu lafiya minan ci o la i b'a fɛ ka i ka minan ci kana ba Maliba o kɔnɔna la k'a ci ka taa Côte d'Ivoire Togo Congo RDC Congo Brazzaville Mozambique ale ni Angola kuma e frère cargo express bɛ i ka minan ni ka a emballé fo k'a ɲa k'a ci ka taa i sɔrɔ i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma degun sɔrɔ a la ka sɔrɔ i ka minan ma dayɛlɛ ka sɔrɔ i ka minan fana ma
tunu o kuma la aw maa minnu fana bɛ yen nɔ ko aw sigilen bɛ ba maliba o kɔnɔna la aw b'a fɛ ka wari ci ka taga Chine jamana kɔnɔna la ka minɛn san ni k'a ci ka na di aw ma Mali kɔnɔna la ka sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ Kuma et Frères Cargo Express bɛ aw ka ci bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ aw ye ka aw to aw sigiyɔrɔ la ni ka a ci ka na Mali o kɔnɔna la n'aw b'a fɛ ka kunnafoniya wɛrɛ ka o sɔrɔ a ko kan a ye Kisima ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 0086 13 72 80 20 264 Kuma ale ka nɛgɛjuru sira 0086 18 52 02 14 547 Mali la yan nɔ Boubacar Kane ale ka nɛgɛjuru sira 78 44 44 42 Mamadou Jabi ale ka nɛgɛjuru sira 71 86 86 02 Kuma et Frères Cargo Express ka i to Mali la yan nɔ ka wari ci ka taa Chine jamana kɔnɔ k'i ka ci ɲɛnabɔ olu de bɛ se ka o k'aw ye damu ani lafiya kɔnɔna la o kuma la a y'u ka nɛgɛjuru siraw banba walasa aw bɛ se ka lafiya minanci ko la cogoya min na. Yana ka taa kokan kibaru la an bɛ taga kɛnɛya bunankun ale kan ni wagati in na a yɛrɛla dɔgɔtɔrɔw fɛ ka fɔ ko fɛn min ye produit ye ale kɔni ka jugu bunahadamaden farikolo ma kosɛbɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni bɛ produit farimanw ta ni k'a kɛ u golo kan ka u golofinma kɔni wuli ka b'u la ni ka a to jɛman dɔrɔn ye ko kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka se ka bana suguya caman ka u wele farikolo o la ka sababu kɛ farikolo finma min ni a bɛ i fari kan o de kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka i kisi bana suguya caman kɔni ma ni kɔni ye o ta ka bɔ i farikolo la a bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana suguya caman ni ka o wele i fari la o de la dɔgɔtɔrɔw y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ ko n'olu kɔni bɛ produit min u ka a lajɛ hakɛ la yanni u ka kɛnɛya kɔni ni ka o bila danger la. An bɛ taa kokan kibaru la an bɛ taa Cadikaw ka jamana o kɔnɔna la bi tɛnɛ ni o bɛnna mɛ kalo tile 6 san 2024 o ma Cadi ye maa 8,8 ni murumuru 2 olu kɔni tun welenen don soni o kɔnɔna la ka taa u ka jamana ɲɛmaa kura ni ka o kɔni sugandi min ni ale bɛna sigi Cadi kunna san 5 o kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Cadi kɔni ale tun bɛ cɛmancɛ fanga o kɔnɔna la san 3 o bɔɲɔgɔn kabi u ka jamana ɲɛmaa kɔni ale fagara karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw olu fɛ ni o ye Idrissa Déby ye fɛn min ye a denkɛ ye ni o ye Mahamata Idriss Déby ye ale de kɔni tun kelen don ka a nɔla ni ka o bila min ni a tun bɛ ka kɛ cɛmancɛ fanga o sira fɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mahamata Idrissa Déby ale yɛrɛ ye cɛbɔ ye kalafili o kɔnɔna la. An bɛ taa Gabɔnkaw olu fɛ yen nɔ a bɛ kalo 8 bɔ bi an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ni fanga dafiri kɔni kɛra olu ka jamana o kɔnɔna la min ni u ye dansigi Ali Bongo ale kɔni ka fanga la kabi o wagati u ka jamana kɔni bɛ couvre-feu o kɔnɔna la hali n'o y'a sɔrɔ ko dɔ kɔni bɔra a gɛlɛya la sa fɛn min ye u ka restaurant baru ka taga se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw olu ma olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ datugu su nɛgɛ kaɲɛ fu o wagati n'u ye maa o maa kɔni minɛ o wagati la u bɛ i minɛ ni ka taga i datugu. An bɛ taa Burkina Faso kaw olu fɛ yen nɔ u ka jamana marabagaw kɔni ye so dɔ kɔni o jɔli ni ka o ɲɔngiri Faransikaw ka lasigidenw ka so min kɔni bɛ u fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Wagadugukaw olu fɛ yen nɔ kunnafoniya bɔlen ka bi wagati min na sa u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye so min kɔni ni a bɛ ka jɔ Faransi ambassade o yɔrɔ la ko so min kɔni ni ale bɛ ka jɔ Faransikaw ka lasigiden so min kɔni bɛ yen nɔ sa a so jɔkun tɛ fɛn wɛrɛ dɛ ko taji de kɔni bɛna bila a kɔnɔna la. Niger ni Russie ka bolodi ɲɔgɔnmaya tɔ kɔni bɛ ka sinsin ni ka taga a fɛ sanga a n'a ka wagati mɛ kalo tile 4 ni o bɛna sibiri ma san 2024 ɲamɛkaw olu fɛ yen nɔ pankurun kɛrɛnkɛrɛnnen o nako sabanan kɔni o kɛra min ni u kɔni nana ni u ka kɛlɛkɛcɛw ka minɛn caman ye ka na o jigin ka taga se u ka balofɛnw olu kɔni ma ni kɔni kɛra nisɔndiyaba ye Nigerianw ka jamana o kɔnɔna la. Mali kunnafoni jabarani najɛbɔ aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadama de bi tɛnɛndonya na ni ka da aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan ni Ala man ka jɔnya jɔna aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ na don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan o kuma la Ala ka dɔgɔkun tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma.